Aouzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Chers téléspectateurs de la MTA, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dans le cadre de la 17e édition de la Jalsa Salana du Mali, j'ai eu l'honneur de recevoir sur ces plateaux la Sadr Ladjina du Burkina Faso, accompagnée par sa secrétaire Zafat, et la Sadr Ladjina du Mali, accompagnée par sa naïb. Madame Bapina Oumoubari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Merci d'avoir accepté notre invitation. C'est moi qui vous remercie. Madame Traoré Oumou Tene, c'est ça? Tene Sanou. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Et bismillah, un plateau sans fait. Merci. Maintenant, Madame Diara Tanti Kadiatou. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Yanga Wele Djabi Adjarani. Et bismillah, un plateau. Merci. Et nous avons aussi Dr Rukiatou Diallo. Dr Rukiatou, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi Merci wa d'avoir barakatuh. accepté notre invitation. Tout le plaisir est pour Et moi. bismillah. Sans plus tarder, Sadra, que ressentez-vous au fond de votre cœur en participant aujourd'hui à la Jalsa Salana du Mali? Quelle a été votre première impression en arrivant ici au Mali? D'accord. Ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Merci, Sœur Aïcha, pour la question. Tout d'abord, je remercie Allah subhanahu wa ta'ala qui nous a permis d'être présents ici aujourd'hui. Je remercie la MTA pour l'invitation. C'est un sentiment de gratitude qui m'anime. Je ressens une immense gratitude envers Allah subhanahu wa ta'ala qui nous a permis de venir participer à cette 17e Jalsa Salana du Mali. Alors, quand nous sommes arrivés, l'organisation, la discipline, tout était impressionnant. Et l'accueil également fut très chaleureuse. C'est ce qui nous a d'ailleurs mis très, très à l'aise tout de suite. C'est ça, Madame Traoré? Voilà. La Jalsa Salana, c'est un moment profondément riche en bénédictions. Et venir voir toutes ces réalisations sur le site, surtout votre Jalsa qui est vraiment impressionnant. Et je peux dire que c'est un sentiment de joie et d'amour qui m'anime, surtout en venant retrouver mes frères et sœurs pour fraterniser 3 jours ensemble. Donc, je suis heureuse. Je suis heureuse, très contente. Vous avez assisté à des Jalsa dans différents pays aussi, n'est-ce pas, Sadra? Oui, Qu'est-ce qui vous a... Qu'est-ce qui rend la Jalsa Salana Mali spéciale en vos yeux? Alors, j'ai participé, alhamdulillah, à la Jalsa Salana du Ghana. Okay. Et également, j'ai pris part aussi à la Jalsa Salana d'Allemagne tout récemment. Je peux dire que les Jalsa Salana ont les mêmes ferveurs. L'amour, la fraternité, les retrouvailles, les prières en congrégation. C'est à peu près les mêmes ferveurs, comme je l'ai dit. Mais pour ma part, ce qui rend la Jalsa Salana du Mali particulier, vous voyez dans le contexte dans lequel nous sommes, dans lequel le pays est, ce que nous traversons. Tout à fait. Mais malgré tous ces obstacles, les gens ont bravé tout ça et venu participer à cette Jalsa. Hommes, femmes, comme enfants. Ils ont confié leur vie à Dieu et venu participer à cette Jalsa. Et les gens sont sortis très massivement. Oui. Et ça, pour moi, je peux dire que c'est ce qui rend la Jalsa Salana du Mali particulier à mes yeux. Alhamdulillah, Machallah. Maintenant, je passe le micro à
Ka kɛɲɛ ni bamanankan mɛnnaw fɛnɛ ka ca Mali kɔnɔ yan nɔ. Maintenant madame Umu, e bɛ se ka jumɛn de fɔ an ɲɛna i ye min ye jalisa kɛnɛ kan an fɛ yan nɔ ani seginna ka taga Burkina i bɛna se ka mun de fɔ Burkinakaw ye Mali jalisa organiser cogo la? C'est Téné, oui. Ok. Madame Téné. Salam alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Wala a diyara n ye a bonyana n ma jalisa nani diyara n ye n première fois lo ka na Mali jalisa ra wala donc an jigira premier jour ni o y'an accueil ka ɲɛ wala a diyara n ye o kɔfɛ an nana jalisa site kan site yɛrɛ an setɔ yɛrɛ nusadiya dɔ nana donna n dusukun na yɛrɛ wala a diyara n ye kojugu wala a diyara n ye donc min bɛ ne fɛ ka a fara kan wala an ye tile 3 min kɛ alabatura ni wala o yɛrɛ fana diyara n ye o diyara n kojugu donc n b'a a ɲini ala ka san wɛrɛ yira n na ka san wɛrɛ ta bonya ka tɛmɛ nin kan ala k'a faamu ko ɲuman d'an ma So ka ɲɛma i ye invité ninnu sɔrɔ i fɛ a ye nisɔndiya jumɛn de lase i ma i kɛlen ka Burkina musokuntigi an fɛ yan? Bisimila. E ɲininkali min kɛ n na o diyara n ye. N kɛlen ka ninnu yɛrɛ ye k'u nana an ka jalisa la tiɲɛ na n kɔntana yɛrɛ de parce que a diyara n ye a b'a yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an fana an ka jamana belebele don a ladɔnlen don fɔlɔ u nana u ka nali diya n ye kojugu n yɛrɛ kɔntana tiɲɛ na n y'a yira n fana y'a dɔn k'a fɔ sisan jaja n fana n kɛra mɔgɔba de. Alhamdulillah. Docteur i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna jalisa organiser cogo la par rapport à l'année passée changement jumɛn de kɛra ani i bɛ se ka mun de fɔ mɔgɔ ɲɛna mɔgɔ minnu ma se ka na jalisa kɛnɛ kan minnu bɛ ka hésiter ka na jalisa kɛnɛ kan surtout? Tout d'abord n bɛ ala tanu ala min ye bi yira an na an bɛ ala deli a k'an kisi ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma. Tout d'abord jalisa organisation na f'a y'a dɔn k'a fɔ a tɛ kɛ tile kelen kɔnɔna na an bɛ réunion caman de kɛ an bɛ bureau sigi pour que ka baara di bɛɛ ma o la n'an nana jalisa la bɛɛ b'i ka baara kɛ pour que kow ka se ka ɲa dumuni tilanaw bɛ yen jitigiw bɛ yen nɔ a kow ka ca donc c'est beaucoup d'organisation derrière caman de bɛ yen nɔ an bɛ mun kɛ yan'an ka se jalisa la an bɛ se ka mun fɔ mɔgɔw ɲɛna mun bɛ ka hésiter ka na jalisa kɛyɔrɔ la u ka na a lajɛ u tɛna nimisa u bɛ ala ko kumaw mɛn u bɛ na fɛn caman faamuya diinɛ la dɔw jaabi yɔrɔ fana de don donc u ka na an b'u encourager kosɛbɛ n'u nana fana u bɛ kunbɛn ka ɲa u bɛ bisimila ka ɲa n'ala sɔnna. An b'a ladeli ala ka san wɛrɛ fana ta Amina yira ya an na, Rabbi. inchallah. Maintenant madame Papina, quelle prière, quel espoir et quelle prière avez-vous pour l'avenir de la Jalsa Salana du Mali? Alors, merci pour la question. Ma prière, je prie Allah que la Jalsa Salana du Mali puisse encore rassembler plus de personnes. Chaque année, que les gens puissent croître par rapport aux années antérieures. Dans l'unité, la paix et dans la foi. Je souhaite que ce site reste un lieu de renouveau spirituel, d'amour, de fraternité pour les générations à venir. Donc, voici ma prière et mon souhait pour la Jalsa du Mali. Inch'Allah. Maintenant, la Sadladjina de Bamako, kumakan laban jumɛn b'i bolo ani folikan jumɛn de b'i bolo k'a ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu sera ka u sen b'u kɔnɔkɔrɔ ka na bɛn ka na tali kɛ ɲinan jalisa kan? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Auzubillahi minash shaitani rajim. Bon, i ye ɲininkali min kɛ n na nin tiɲɛ na nin bonyana ma diyara n ye
bon ladim bene kɔni bolo jalsa la an bɛ ala deli halisa ala ka a kɛnɛya n'a a daraja d'an ma a n'a fanga bon an b'ala deli fɔlɔ halisa ala ka limaniya di mɔgɔw ma an ma diya mɔgɔ ka jalsa ko in na bon fɛn fɛn nana an kɔni ye wele sera yɔrɔ caman ma ala barika la alhamdulilayi mɔgɔ nana yɛrɛ de mɔgɔ nana an bɛ welekan min fana se mɔgɔw ma o ye mɔgɔ caman ka faamu quoi ɲinan gɛlɛya fana donna jamana kɔnɔ dɔɔni donc hali o bɛɛ la ala ni cɛ alibarika an ye dɔ sɔrɔ an ka invité mun fɔra bɔra burukina ka na o fana ye belebeleba ye parce que an tun t'a dɔn an bɛ se ka nin kɛ ɲinan mais ala barika la an sera k'a kɛ an bɛ ala fo k'a barika da don dɔ la mali jamatu fɛnɛ bɛna dan kɛ burukina jamatu la inshallah an b'o ɲini ala fɛ an bɛ ala k'o don yira an fana na amin inshallah ala k'o don yira an na ala sɔnna ma an y'a mɛn k'a fɔ fɛnɛ ko burukina lajinaw ye livre dɔw bɔ ça vous pouvez nous présenter brièvement ce magazine là D'accord. très rapidement. Oui, merci beaucoup. Effectivement, à la Lajina Imaïla de Burkina Faso, nous avons fait paraître notre magazine, dénommé Amina Magazine. Okay. Et le nom a été donné par sa société Ozour, qu'Allah soit son aide. Amin. Donc, ça, c'est le premier numéro. D'accord. Donc, c'est notre tout premier bébé. Machallah. Donc, c'était placé sous le thème Jalsa Salana. Voilà. L'apparition, c'était en mai 2024. Donc, notre magazine regroupe plusieurs points. Si vous ouvrez, vous regardez, vous visitez, vous allez voir qu'il y a les écrits du Messie promis, Allez, il y a les sermons de Ouzou, il y a des hadiths et il y a des articles aussi qui sont écrits par la Lajina elle-même et aussi les Nasirat. Donc, les articles sont écrits, on les regroupe et on les met dans le magazine. Et aussi, notre magazine, c'est comme je l'ai dit, c'est pas pour se faire de l'argent. C'est pour faire valoir nos activités. Vous voyez quand on fait nos activités, les Jishima, les Yassa, nous avons des invités qui viennent, des autorités qui viennent. Donc, quand ils viennent, on leur donne ça en guise de reconnaissance de cadeau. Et aussi, quand nous partons rencontrer aussi, faire des visites, nous partons aussi pour remettre ça à nos hôtes. Donc, c'est pour faire valoir nos activités. Voilà. Et quand vous prenez à la fin de ce premier numéro, vous allez voir qu'on a rendu hommage à nos 9 formatiers de la région de Dori. Donc, ce premier magazine est un grand souvenir pour nous. Voilà. Fait. Donc, après ça, il y a eu le deuxième numéro et le troisième numéro. Nous sommes au troisième numéro actuellement. D'accord. Voilà. Alhamdulillah. Donc, c'est un peu ça. Donc, on espère qu'on va continuer dans cette lancée. Inch'Allah. Voilà. Sinon, il y a le côté Nasirat aussi qui est là. Il y a des petites assises de cuisine, des quiz pour les Nasirat. En tout cas, c'est un magazine qui est riche en connaissances. Voilà. Merci Merci. à vous tous d'avoir accepté notre invitation. Non, c'est nous qui vous Et remercions. Inch'Allah, nous espérons vous revoir au prochain Jalsa. Inch'Allah, avec plaisir. Avec plaisir, Inch'Allah. Inch'Allah. Merci. Jazakallah. Chers téléspectateurs de la MTA, c'est ce qui me fait à notre émission d'aujourd'hui et à l'occasion de la 17e édition de la Jalsa Salana du Mali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.